ni an ye ballon fili, on a des difficultés. Donc an kan ka ballon lali parce que mɔgɔ min bi don a b'a n'u ka jouer yɛrɛ kɛ a bi ɲɛ nin mɔgɔ lo min ti ballon fili comme an bɛɛ b'a lɔn cogo min na le capitaine ale bɛ ballon lali a b'a jouer n'a bɛ se ka taa ni min ye n'a tɛ se ka taa il joue en profondeur. Voilà, bon, on a des attaquants aussi vraiment qui sont o bɛ se ka ballon garder ka mɔgɔ kun kɔfɛ ni ne ma douter. Voilà, parce que n'i yɛrɛ y'a filɛ nin ye an ka fɛngɛba yɛrɛ là où le Burkina Faso a des difficultés là, c'est le milieu. C'est le milieu de terrain. Mais Algérie, c'est dugu min duguba ye comme an bɛɛ b'a lɔn cogo min na ballontan na n'i y'a ta k'a filɛ peut-être le classement o bɛ anw ɲɛ tiɲɛ tɛ wa bon n'i bɛ jouer ni olu dugu façon ninnu ye il doit être prudent. Bon comme on dit on peut an bɛ se ka a yala même si les coups de pied arrêtés là voilà les coups francs les corners là on fait tout pour marquer sinon k'a la ka jouer ka taa jora nin je sais que a tɛna nɔgɔya.